Bie jumaye juin kalo tile mugan wɔɔrɔ san ba fila ani mugan wɔɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan anw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati ka ka kunnafoni jɛlo olu lamɛn an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la ni an ka bi juma kunnafoni di waati olu selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Faamaw ye dankarikɛ banbagaci wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la ani u bolofɛn minɛ caman état-major général des armées an ka wolomasiri taabagaw ka ɲɛmaa ye communiqué saba di min senfɛ u b'a jira k'a fɔ ko an ka wolomasiri taabagaw ka wulikajɔbɔrɔ olu kɔni bonyana kosɛbɛ ni ka taa bɔ banbagaci wale tigilamaw dagayɔrɔ caman olu kɔni kan ni o bɛ tali kɛ min na o de kɔni ye Segu, Moti, Kulikoro fo ka taa se Kidal ale ni Gawo kɔni ma ni a jirala k'a fɔ ko an ka wolomasiri taabagaw ka wulikajɔbɔrɔ olu kɔni bonyana kosɛbɛ ni ka dankarikɛ jatigɛ wale tigilama caman olu kɔni ka ɲɛnamaya la ani u bolofɛn minɛ caman o de siratigɛ la état-major général des armées bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka a ɲɛsin an ka wolomasiri taabagaw ma min senfɛ a bɛ faso jama ladɔnniya k'a fɔ ko an ka wolomasiri taabagaw cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa fɛn min kɔni ye lakanako ye ale kɔni bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na. DGCC, Direction Générale du Commerce et de la Consommation olu mɔgɔw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli bɔrɔ olu sigi sen kan juin kalo tile 24 san 2026 yaasa fɛn min kɔni ye moto Jakarta ye dɔw kɔni kana fara olu kɔni sɔngɔ kan o de hukumu kɔnɔna na u b'a laɲini ni moto kofɔlen ninnu kɔni feerebagaw fɛ u kɔni kana kɛ sababu ye ka dɔ de kɔni fara moto Jakarta olu kɔni sɔngɔ kan ka sangani ni wale ninnu kɔni ye min senfɛ u bɛ faso jama ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ni wale ninnu kɔni ye ni maa o maa ni i kɔni bɛna moto Jakarta ale de kɔni san n'i y'a dɔn k'a fɔ ko dɔ de kɔni farala ale kɔni sɔngɔ kan k'i ka weleli kɛ fɛn min kɔni ye numéro vert ye olu kɔni na 36 088 fo ka taa se 36 099 ale kɔni ma min senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko nin numéro kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ lasɔrɔ ka sanga ni sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 7 wagati ye fo ka taa se fɛn min kɔni ye wulafɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 wagati olu ma yaasa fɛn min kɔni ye dɔ farali ye moto Jakarta olu sɔngɔ kan a bɛ se ka dabila cogo min na. Jamana ɲɛmaaw ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye camion bɛnbaw ye ko olu kɔni bolili kɔni bɛ jɔ ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 20 wagati ye fo ka taa se sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 kɔni ma an ka faba kɔnɔna na yaasa fɛn min kɔni ye lakanako ye ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka faba fantan naani bɛɛ lajɛlen na o de hukumu kɔnɔna na yaasa ka lakanako ale kɔni sabati an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko ni mobiliba bɛnba kofɔlen ninnu kɔni bolili kɔni bɛ jɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 wagati la ka taa se sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 olu kɔni ma. Tɛgɛda kɛra binganikɛla 2 olu kɔni kan Kucala yaasa fɛn min kɔni ye ka dansigi binganiwale ale kɔni na Kucala marabolo kɔnɔna na Kucala commissariat de police mɔgɔw ka wulikajɔbɔrɔw kɔni bonyana kosɛbɛ juin kalo tile 29 su ka dugu jɛ juin kalo tile 20 na san 2026 ni ka tɛgɛda kɛ fɛn min kɔni ye binganiwalekɛla 2 olu kɔni kan min senfɛ o kɛra sababu ye ni ka fɛn min kɔni ye ɲɛnaminimafɛn biriki 20 fo ka taa se moto 2 olu kɔni ma ale ni telefɔni caman fo ka taa se sefa wari 1,000,000 ani 80,000 olu kɔni minɛla ni ma kofɔlen ninnu kɔni na an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye ni binganiwalekɛla kofɔlen ninnu kɔni ye u bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan u ni ɲangi min ka kan o bɛna da u kan. Kunun sɔrɔ ni o bɛnna Ashura su ale kɔni ma juin kalo tile 25 san 2026 yaasa ka nin su kofɔlen kɔni na ɲɛnamaya 1008 logement misiriba olu kɔni jɛra ni ka wajulu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin nin su kofɔlen ale kɔni ma yaasa an ka faamuyali caman sɔrɔ sigi kunna an ka jɛ ka Imam Sanba Jara ani Imam Mukadam Idrissa Dambele olu lamɛn. Fo ka Ala barikada Ala min sɔnna ka bi don in yira anw na k'an sigi hɛrɛ la k'an wuli hɛrɛ la ka bɛn Ashura su ma n'o ye jɔminɛ kalo a tile 10 su basabu an filɛ su min na o ye su 10 ye sini y'a tile 10 ye
ala ka koba minnu kɛra ka bɛn a waati ma ka ɲɔgɔn hakili jigi o la ani silamɛya yɛrɛ donbaw ka olu kofɔ ɲɔgɔn ye ani silamɛya bɛ se ka faamuya cogo min an ka denmisɛnw n'o y'an ka misiri kɔnɔ an ka denmisɛnw olu le ni hakilina in sɔrɔ ka ni jama sanumaba in bɛɛ wele walasa ka na an bilasira i n'a fɔ aw yɛrɛ ye kɛnɛ in ye cogoya min na an bɛ ala fo k'a barikada an nimisi wasara basabu an ye fɛn min vraiment alhamdulilayi an ye nafa sɔrɔ a la sosama sɔrɔ a la ala min sɔnna k'a yira an na ɲinɛ ka ala deli a ka san wɛrɛ ta yira an na fɛn min kɛra kɛnɛ in kan a bɛɛ kɛra ala de kama ala k'a kɛ an ye jamana lafiyalan ye k'a kɛ jamana basigilan ye an ka kɛlɛkɛcɛw ala ka se d'u ma ala ka kɔrɔta d'u ma jugu ala k'u dɛsɛ ala k'u labila kira y'a fɔ cogo min an b'o fɔ u fana ka ko la an b'a fɔ allahumma ashghilhum bi anfusihim ala ka don daw kunna ka fɛn daw kunna mun bɛ ɲinɛ an kɔ ka ala deli ala min sɔnna ka ɲinɛ yira ala ka san wɛrɛ yira an na ka aw yɛrɛ fana fo k'aw barikada vraiment ani baraji o mana an sigi kun ala ko kun do ashura ko kun do an b'a la fo ka ala barikada la wassalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ ala fo ka ala wale ɲuman dɔn ni ka ala barikada. An ka bi sigi kun ye silamɛ san n'o ye silamɛw ka jati bi kɛ ni kalo min ye o san yɛlɛma an filɛ ni o kalo fɔlɔ de la wa bi ye a su 10 ye sini y'a tile 10 ye ala ye koba minnu k'a kɔnɔ ani silamɛw yɛrɛ ye lajarabi minnu sɔrɔ a kɔnɔ donc an ye an kanubagaw wele ani an sigiɲɔgɔnw an'an baw n'an faw o kana an ka ɲɔgɔn hakili lajigi ala ye koba minnu kɛ ni suba in kɔnɔ ani ala yɛrɛ ye lajarabi ko min se silamɛw ma an ka taasi n'a ye ka miiri n'a ye donc an ka bisu in na sigi a kɛra o de. Ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka ni logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka ni logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔ kan kibaru la Burkina Faso jamana kɔnɔna na Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye u ka jamana wajulukɛla belebele 2 kɔni ye ni o kɔni bɛ tali kɛ Umar Sangara fo ka taa se Idrissa Sawadogo kɔni ma ko a dagalen tɛ nin ma ko fɔlen 2 ninnu kɔni ye bilen u ka wajulu de kɔni kɛ Burkina jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na k'a d'a kan u kɔni b'a la ka wajulukan minnu kɔni fɔ o wale ninnu kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka maaw bila wale cɛjugu o de kɔni na. Bi juin kalo tile 26 san 2026 ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko o kɔni bɛnnen don don kɛrɛnkɛrɛnnen ma min ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn kɔni mini kɛlɛli ma o de hukumu kɔnɔna na diɲɛ tɔnba o ni bolofara min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma o ni DC ale ye a ka san jateminɛ sɛbɛn labɔ mina a b'a jira k'a fɔ ko ɲɛnaminimafɛn suguya kura min kɔni bayɛlɛmalen don ni a bɛ wele ko drogue synthézo ko o kɔni baara ka fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni o kɔni kɔlɔlɔ tan tɛ o de siratigɛ la o ni DCC ka jateminɛ sɛbɛn laban olu kɔni bɔra min senfɛ a jira k'a fɔ ko san 2024 wagati la ko mɔgɔ miliyɔn 330 olu de kɔni kɛra sababu ye ni ka ɲɛnaminimafɛn ale kɔni ta yaasa ka ni wale ninnu kɔni kɛlɛ ka bɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na yaasa ka ɲɛnaminimafɛn ale kɔni mini kɛlɛ ka bɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na juin kalo tile 26 o kɔni ye don kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ɲɛsin ɲɛnaminimafɛn ale kɔni kɛlɛli ma. An bɛ
bɛ taa Venezuela ka sanga ni dugukolo yɛrɛ Venezuela jamana kɔnɔna na jateminɛ laban olu y'a jira k'a fɔ ko dugukolo yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 235 olu de kɔni bɔnɛ u ni na fo ka taa se maa 403 olu de kɔni joginna nka an bɛ wagati min na i ko sisan ɲinini baaraw olu kɔni bɛ sen na yaasa maa minnu tununa ka se ka olu kɔni lasɔrɔ. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi juma kunnafoni dilo olu la aw kan bɛn sini kunnafoni dikuraw olu kɛnɛ kan ni Ala ma basi kɛ aw ni Yaya Zebe ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.